radio sababu kan mo awni soma nage kan wati kile kan mo fleni ant kan mo ka montullah ka de mayawla wati kile o banga soma dayna kuna foni wala se wati o kofo ayi tila de enfin kunu zebo soba mina benajo na ma ko poste juxtaposé ne akobe sena be sans ba bonyongo bo délégation nana kunungo mono nolu nana abaraw wolula halaw kama kunu usimlara commune mel fe bari kulubale sigi la sigi be plaina Bamako krengani yala nyama kalfale me mamina we anga premier ministre Mokhtar Wane Mali de munu sigilen bɛ jamana kɔ kan la diaspora malienne o kɛlen bɛ ka lasigi kɛ o kama walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ ka olu yɛrɛ kɔni ka kumakanw mɛn an fɛ yan Mali la k'u bɛ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen bingani waleya min kɛra kɔlɔnjɛba commissariat la Buguni kan ka foli kɛ mun ye gɛlɛya sɔrɔ a nasiraw la Mali kalafili jɛkulu olu dantɔgɔla so min bɛ Bamako n'an b'a kuma ko seni an b'a ladɔnniya k'a fɔ seni tasuma wulila so kɔnɔna na kununko wulafɛ da yan fan Kɔrɔbalikaw fɛ yen ko basigi bɛ ka nalen Kɔrɔbali dɔɔni kɛmɛ sarada la n'a y'a sɔrɔ san 2019 ko ni lakanabaliya da kɛmɛ sarada san 2020 ko 4 bɔra la Laginɛkaw fɛ yen Ebola bɔra kun a ye maa min fa tile 2 na k'a maa 5nan o fana lasera bi sɔgɔmada in na ko maa 5 bɔɲɔgɔnko ye ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na donkuru wari bakurubaw ye dumina la se aw ma fana maa min fɛ o ye Karim Sidibe wala an ka don dongala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye a bɛ san caman bɔ san 3 bɔɲɔgɔnko Gawusu Ture n'ale tun ye ministre Kɔrɔbalikaw fɛ yen o nana ka na fara fɔlɔ da sepaba dun jamana bolo olu ka laɲini min ye ko ka poste da sigi dondaw la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a f'o ma ko poste juxtaposé o soba in maa min kan ka baara k'a kɔnɔ misali la an fɛ yan n'a so kɛra jɔfɛn ye an bɛ to ɲinikaw fɛ misali la ni a so kɛra jɔfɛn ye Côte d'Ivoire fama a gendarme fara a doyen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ na baara kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ kofɔlen n'an b'a f'o ma ko poste juxtaposé o poste juxtaposé n'a kuma bɛ sen na a mɛnna an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ délégation dɔ fana nana kunu o ye taara bɔ yɔrɔ minnu na o dɔ ye Zegua Emasi ye o dɔ yɛrɛ ye Zegua douaniso ye o dɔ fana ye mairie ye mairie la maa min bisimila o kɛra commune maire Bakari Kulubali délégation jumɛn don délégation min ni baara yɛrɛ dira olu ma
ani ni musaka tigilamaw minnu kan ka nafolow bɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko olu de tun bɛ nin taama in na kunungo walasa ko bɛna baaraw daminɛ ko kura o baara daminɛ ni o tɔ kɔni min ye sisan kɔni o ye so kɔni jɔli ye minɛn bɛɛ lajɛlen sera an fɛ yan i n'a fɔ Kasimu Kulubali Lɔmu ale y'a fɔ cogo min na baara bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ sen kan nin waati in na walasa a poste juxtaposé a bɛ se ka daminɛ cogo min na délégation kelen o ye sen pan ni ka taa Bamakɔkaw fɛ yen nɔ a ka ca Ala fɛ n'u seginna ka bɔ Bamakɔ ɔ laala maa kɔni y'a fɔ cogo min na a tɛna mɛn tuguni nin so kofɔlen a bɛna daminɛ an fɛ yan a Zegua. Diaspora malienne n'o ye malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni nafolo b'u bolo a yɛlɛla k'a fɔ ko bɔda kan ka d'u ma Mali yɛrɛ baara nasiraw la walasa u bɛ se ka n'u jiri yɔrɔ fin cogo min na Mali yɛrɛ développement la o siratigɛ la lasigi dɔ bɛ sen na daminɛna kabini kunungo sɔgɔmada a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye an ka premier ministre yɛrɛ ye Moktar Wane ale ye nin baara in kolonbo karili kɛ k'a yira k'a fɔ ko hakilinaba talen filɛ nin ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ yiriwali nasiraw ma Mohamed Saliya Touré ale kɔni ye nin hakilinan ta ɔ ka fara ministre du commerce kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ani ministre des Maliens de l'extérieur ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sen donna o kelen fɛ walasa an ka malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu bɛ na ni musaka min ye a doncogo ani fɛɛrɛ min kan ka kɛ ni nɔgɔya da bɛ k'u ye ko ka o fɛɛrɛw tigɛ i n'a fɔ Moktar Wane y'a fɔ cogo min na ko waati tɛmɛna malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan walasa u ka se ka don Mali la yan ko gɛlɛyaba kun don walasa u ka so sɔrɔ an fɛ yan Mali la ko gɛlɛyaba kun don ɔ hali tuma dɔ la ka don Mali la bibi in na ko gɛlɛya b'a la ka d'a kan ko a nana ye k'a fɔ donna caman bɛ yen bi gɛlɛya bɛ malidenw don cogo la ani u bɔ cogo la o siratigɛ la o ye lajɛrɛ nin kɛ a lajɛrɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'a bolo ko lahalaw de kan walasa fɛn min n'o ye ɔ taakasekɛlaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka musakaw Mali gouvernement yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ walasa ninnu bɛ se ka na u jɔyɔrɔ bin fa lafiya la n b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o lajɛrɛ tun bɛ yen kunun diɲɛ seligana tɔn b'a ka lasigiden tun bɛ nin kɛnɛ kan madame Mbaranga Kasarawe ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara Bert Overe kan n'ale ye farafin nanzaraw ka tɔnba Union européenne o ɲɛma Bert Overe ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko lasigi min filɛ senna nin ye Mali la ko nafaba bɛ nin na ka d'a kan ko n'i ye malidenw minnu sigilen bɛ jamana kan olu bɛ musaka min don Mali la san kɔnɔ ɔ ko a bɛ t'i jɔ miliyari 538 bɔɲɔngo la wa ko o bɛ jɔyɔrɔba ta ko caman na a kɛcogo a dilancogo a n'a nacogo k'o de tɛ ka ɲɛ wa lasigi nin bɛ se ka kɛ sababuba ye ka nɔgɔyaba don o n'a a lahalaw la kalafili jɛkulu Amadu Ba ale min n'u y'ale ka ɲɛmaya da senna o don k'a to lajɛrɛ la olu dantɔgɔla soba min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seni a filɛ nin ye AC 2000 o kɔnɔna na kunungo lansara yanfan ko tasuma wulila a kɔnɔna na sapeur pompier minnu bɛ yen olu kɔni ye giringajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka ko tasuma kɔni donna a kɔnɔ kosɛbɛ o ye ja min bɔ o ja kɔni y'a jira k'a fɔ tasuma a sɛbɛkɔrɔ bɔra wa ko o kɔni bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ k'a faga an bɛ waati min na komi sisan accident dɔ kɛra kunungo tɛnɛ kɛra Sevare ani Mopti ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi ni accident in sɛbɛkɔrɔ juguyara ka d'a kan bandaw min n'ale bɛ Tchad a y'i to Tchad ka nin kunnafoni mɛn ka sɔrɔ ka communiqué sɛbɛn ka na o di Mali gouvernement ma ko ale ye kasara in mɛn ko a bɛ don o don kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la minnu n'u joginna ko ka olu ta teliya la ka taa olu furakɛ wa ko gouvernement bi jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa minnu joginna k'olu ka ko nɔgɔya cogo min na a ye a jira fana k'a fɔ boliba sirabaw ka ko maaw kan ka fɛɛrɛ ɲini o la k'o dabila ka d'a kan ko n'a kɛra kasara ye a kasara a caman bɛ a tɛ nɔgɔya fiyewu Sasakawa ale ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛbaa jɛkuluba ye o ye lajɛrɛ kɛ kunun lajɛrɛ min n'u y'u hakilina di a kan Sasakawa Afrique Association a ɲɛmaa b'an fɛ yan min n'o bɛ tali kɛ Dr Sogona Daɲɔgɔn la
ale kɔni y'a jira k'a fɔ Sasakawa ko jɔyɔrɔba b'a la an fɛ yan Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔngɔ kunbɛnni fɛɛrɛw la. O siratigɛ la k'u ye baaraba caman kɛ an fɛ yan Mali la, a tɔ ye min hakili jagabɔ kan ka kɛ furancɛ fanga min bɛ yen bi o ni yɔrɔ minnu sigidalama minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u k'u hakili to a la walasa don n'a nataw la u mako mana se min ma baaraɲɔgɔnya kura ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko Sasakawa Afrique Association olu kɔni ka hakilina de filɛ nin ye. An ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma Mohamed Ould Mahamoud ale y'a jira k'a fɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o ni maa o maa walima u ni dugu o dugu n'u jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna wele s'a bɛɛ ma bɛɛ ka labɛn kɛ ni Sasakawa ka cila sera min ma don min walima n'u ye Sasakawa ka cila de ye don min ko a kana bali maa si la ka d'a kan bibi in na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na o y'a ye bɛɛ bɛ ka siran kɔngɔ kana na don Mali la kɔnɔ a dun fɔra fɔ cogo min na Sasakawa ko a jɔyɔrɔba bɛ suman yɛrɛ ladonni ani suman yɛrɛ ladonko ɲuman o lakika yɛrɛ la. Kolonjɛbakaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kɛba Sangare n'ale ye Bugunikaw ka gouverneur ye ale ye taama kɛ kunungo février kalo tile 8 bingani waleya dɔ kɛra Kolonjɛba commissariat la o kɛra sababu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kɛba Sangare a taara ka t'i ɲɛ da Kolonjɛba commissariat kan ani Buguni région Sɔrɔdasi min b'o ɲɛmaaya la bi n'o bɛ tali kɛ colonel Umar Traoré la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka kunungo ko février tile 8 ko min kɛra ne a ma ɲɛ fiyewu o taara akisidaw yira bɛɛ lajɛlen na o ye tiɲɛni min kɛ ko o tiɲɛni o y'o yira wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kɛba Sangare ale kɔni y'a jira sɔrɔdasiw la ko u ye baara min kɛ a baara ɲɛna wa u k'u jija halisa walasa jugu mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka se ka na maaw sɔrɔ an ɲɛ a bɛ nimisa fɛɛrɛ min na. Kɔrɔbarikaw fɛ yen Côte d'Ivoire Alassane Ouattara ka gouvernement o y'a jira k'a fɔ ko lakana bɛ ka na Côte d'Ivoire dɔɔni dɔɔni bingani waleya minnu tun bɛ yen san 2019 2019 ko caman bɔra la 2020 misali la n'i ye bingani waleya walima lakanabaliya ta Côte d'Ivoire san 2019 ko san 2020 ko 404 bɔra la o 4 min bɔra la san 2021 fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ sisan walasa ka nin bana kofɔlen walasa ka nin waliyaju kofɔlen kunbɛn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o fɛɛrɛ o de bɛ ka tigɛ nin waati in na o siratigɛ la général Omar Kuyate ni ale yɛrɛ ye ɲɛmaaba ye sɔrɔdasi kunda Côte d'Ivoire jamana kan ale y'a jira k'a fɔ ko insécurité yɛrɛ jamana kɔnɔna na o dɔrɔn tɛ k'a jarala fana k'a fɔ binganikɛlaw n'o ye terroriste ye k'olu olu bɛ Côte d'Ivoire jamana da la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɔ nin waati in na ka donda caman suwa walasa lakanabaliya walima terroriste olu kana na don cogo min na Côte d'Ivoire jamana kan halisa Côte d'Ivoire kibaruyaw la ka sanga Ebola min yera Laginɛ jamana kan Côte d'Ivoire gouvernement a ye donda dɔ suwa tugun hali n'a sɔrɔ donda kun sɔgɔlen don kokura donda dɔ sugantilen don minnu n'o sɔgɔra tuguni o Giglo b'o la San Pedro b'o la ani Wojɛnɛ b'o la o donda min n'o tɔngunen bɛ Laginɛkaw la ko maa ti dɔ ye bilen maa ti bɔ o siratigɛ la o ma donda tɔw fɔ nka o kɔni kɛlen bɛ ka soli sigi fɛn min kan o y'a ye k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɔda o bɔda walima donda o donda min ni Laginɛ kɔni ka surun ko taakasegi banna pewu o ni Laginɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ tile fila in na ka sanga o Ebola ko ma Laginɛkaw fɛ ko Ebola yera ye o dongo a nana ye dɔgɔtɔrɔmusonin dɔ de la a ka to ɲina a nana ye dɔgɔtɔrɔmuso dɔ de la o dɔgɔtɔrɔmuso in ko bana in ma kuma ja Ebola de tun b'o la o kalifa minalen a la n'o taara ka t'o sutara a b'a ladɔnniya k'a fɔ maa taara o sutara kɛyɔrɔ la k'a ye maa min minɛ o maa cayara dɔɔni a nana laban min ma bi sɔgɔmada in na a fɔra a jarala k'a fɔ maa min danyana kelen Ebola bana yɛrɛ fɛ ko a tari jɔ maa 5 bɔɲɔngola bi sɔgɔmada in na o siratigɛ la an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma Mali la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ min fɔ kuma min fɔra o dongo k'a bɛ segin o kan Ebola ko nin fana y'a wuli tun ka fara coronavirus kan
nga tiɲɛ do ka a yira Laginɛ nga k'a fɔ de ko a yira a kelen yira Mali la k'a ma ye Mali la fɔlɔ wa ko n'a dun ma ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ kɛ sisan o fɛɛrɛ fɔlɔ ko ka da suwa ka dondaw kɔlɔsi ka aéroport kɔlɔsi kosɛbɛ ani yɔrɔ minnu sugantilen don Ala k'an kisi k'an tanga n'a nana kɛ yefɛn ye o yɔrɔ k'olu lasaniya k'o bila Ala k'an kisi n'a kɛra yefɛn min ye o bɛ se ka taa o so kɔnɔna na cogo min na Docteur Fanta Sibi ye nin kunnafoni di kunu tuma min na ni a tun bɛ lajɛrɛ la Nigeria Ngonzi Okonjo muso don diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen o sugubulo Organisation mondiale du commerce Nigeria ka muso in ale kɛra ɲɛmaa ye sɔn kun kɛlen b'ale a bɛ waati jan bɔ ko nka Donald Trump ale kun y'a ko lasumaya dɔɔni Joe Biden nalen a ko balila ka wuli ka na sira d'a ma a sugantira k'a kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen sugubulo n'o ye Organisation mondiale du commerce ye k'a kɛra o ɲɛmaaba ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin muso kofɔlen a kalannen don kosɛbɛ a ye jɔyɔrɔ caman fa Nigeria jamana kan a si bɛ bi san 66 ka da kan a wolola 1954 ko an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa don n'a sɛbɛkɔrɔ kalannen don kosɛbɛ wa a ye jɔda caman fana kɛ Nigeria ani jamana wɛrɛw la lajɛ in bɛ Chad lajɛ in kuma cayara kun jumɛn na Emmanuel Macron ma na dɔ y'a a da dɔ ko dɔ kun misali la Faransi kunnafonidila dɔw bɔra ka kunnafoni min di ko a nana ye k'a fɔ Idriss Déby san 30 kɔ o bɛ jamana ɲɛmaaya la wa ko kalafili bɛ ka nalen dɔɔni tile 2 in na ko o siratigɛ la Emmanuel Macron ale nana ye n'ale nana nin cogo la tan o y'a sɔrɔ Faransi tɔgɔ man di ko wɛrɛ bɛ na fɔ tuguni k'a fɔ ko nana ka na Idriss Déby dɛmɛ a ka kow la o de la o y'a fɔ hali ni Emmanuel Macron kun ma na n'a kun kɔni ye Idriss Déby ka ko ye ale kɔni kana na sa nka Jean-Yves Le Drian ka fara Florence Parly kan k'o bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka na ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan o dun o bɛ ka bɛnkanw ta bi de sa a bɛna kun cɛ ka d'a kan fɛn min n'o ye jamana ɲɛmaa min sugantila k'o kɛ G5 Sahel jamana ɲɛmaa ye bi a jamana 5 a ɲɛmaaya kalifalen bɛ Idriss Déby Itno Tchadkaw ka jamana ɲɛmaa wa ale y'a jira kabiri kuma jan k'a bɛna sɔrɔdasi dɔw bila ka na Mali la sɔrɔdasi 1400 ko o bɛna Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger Burkina Faso ani Mali ko o bɛna o dancɛ la nin kunnafoni tun dira a mɛnna nka kun jumɛn y'a bali a fɔlɔ ye min ye ko nafolo min kan ka di lakanabaa ninnu ma o ma sɔrɔ ani a tile 2 la ko mankanba nana wuli Tchad ale ni Nigeria ɲɔgɔn cɛ Boko Haram bolo o de fana kɛra sababu ye ni o ye a baaraw u sɔnsɔrɔ kanubaaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kelen kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de aw kan bɛn o waati la a to bɛ n ka sala Mamadu